jumadon sɔgɔmada joona la pankurun jiginna l'Amérique bon kan ne u ka sanfɛ celu ŋana Britney ye kalo 10 a ka minɛli kɔfɛ risiw fɛ. Arizona Sena wasaden Christine Sinema bɛ kan ka bɔ démocrates ka tɔndenya la a ka kɔsada n'a sugandili kɔfɛ k'a kɛ a yɛrɛma wasaden ye l'Amérique kunnafoni siraw ka laseli la. L'Amérique wasabulon ye sariya danatigɛ ka dolari miliyari 858 don lakana siraw fɛ san 2023 nata la min ka ca ka tɛmɛ président Joe Biden tun ye min laɲini kɛ u fɛ. A ka ca ni New York Times kunnafoniso baarakɛla 1000 ye minnu ye tile kelen baara bilancari kɛ alamisadon na ne nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka syndicat y'a jira k'a fɔ ko dɔ farali saraw ka laɲini de nana y'a waleya. Federal Trade Commission FTC ye ɲangili sɛbɛn bila ka u sen na Microsoft ka dolari miliyari 69 marché kan min tun ka kan ka don bɔlɔlɔsira jus kɛtaw la.